Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na nin wagati in na, foli ni waleɲumandɔn o bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye araba ye septembre kalo tile 10 san 2025. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛ na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kununko septembre kalo tile 9 san 2025, an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta, ale kɔni ye maa fila bisimila kununko Kulubakaw olu fɛ nɔ. Maa fila minnu n'u tun jasora fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw olu fɛ kabi utukalo tile 6 san 2025 Bamara Mawude ale sigida kɔnɔna na. Bamara Mawude ale bɛ Tɔnbɔkutu ni Duwanzan funancɛ la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ Ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri sababu, u sera ka to fɛn min ye nin maa fila ninnu k'u minɛ u jasobagaw la septembre kalo tile 8 san 2025 tɛmɛnen. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko maa fila in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka finitigilakaw de ni o ye polisiw ye, ni o ye sergent chef Abubakar Danbele ani fo ka taa se sergent de police Abubakar Dabo ma. Ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ, an b'a fɔ hali bi Ala ka sebaaya di an ka finitigilakaw olu ma jamana ale basigili la. N'an bɔra yen, an bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ. Fɛn min ye état major général des armées ni o ye an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa, ale kɔni ye kunnafoniya di kɛ kununko septembre kalo tile 9. Kunnafoniya min kɔnɔna na, a y'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ Kayi marabolo ale kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛma cercle ale la, ni o ye forêt Bawulen ye. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ Ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sababu, u sera ka dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilama 10 ani kɔ de la forêt Bawulen ale kɔnɔna na. Halisa an b'a fɔ Ala ka sebaaya di an ka finitigilakaw olu ma. Halisa an bɛ to état major général des armées ale ka kunnafoniya olu kɔnɔna na. Kunun tarata kelen ni o bɛnna septembre kalo tile 9 ma, an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kelen o kɛra sababu ye Kayi marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Lanbatara. An ka finitigilakaw ye wulikajɔba dɔ kɛ mun kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da kɛ siganama maa 4 bɔɲɔgɔnko de kan. U taara sɔrɔ fɛn min ye telefɔni 10 ani kɔ, o de tun bɛ nin maa kofɔta ninnu bolo. Halisa ɲininiw bɛ senna walasa fɛn min ye nin maa 4 nin, u tun bɛ fɛ ka mun kɛ, u labɛnnen don ka mun de kɛ, ɲininiw bɛ senna. An b'a fɔ halisa Ala k'an ka jamana o basigi. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min ye kunnafoniya dɔw olu b'a la ka cari bɔlɔlɔsira olu sanfɛla la. Kunnafoniya min kɔnɔna na, jatigɛwale tigilamaw ka kuma laseba ni o ye Musa Nabi Jara ye, k'u ye tɛgɛ da kɛ ale kɔrɔkɛ kan Amadu Jara Sebenikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye kɔrɔkɛma ye ni o ye jatigɛwale tigilamaw ka kumalaseba kɔrɔkɛ ye, ko a tun sigilen bɛ Sebenikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ. An ka finitigilakaw kɔni k'olu ye tɛgɛ da kɛ an bɛ wagati min na i ko sisan a kɔrɔkɛ kan, k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Amadu Jara ni ale tun bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a dɔgɔnin ma ni o ye Musa Nabi Jara ye, walasa fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw olu ka baara bɛ se ka sen sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na. Ka sanga ni o kibaruya ninnu de sa, ko an ka finitigilakaw kɔni wulila ni ka sɛgɛsɛgɛliw boli Amadu Jara kan. O de kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da kɛ a kan an bɛ wagati min na i ko sisan. O kunnafoniya kelen dɔw b'a la k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Musa Nabi Jara ni o ye jatigɛwale tigilamaw ka kumalaseba ye, ko a jamu tɛ Jara ye, ko fɛn min ye Kulubali ye k'a jamu de o ye. Kunnafoniya ninnu kɔni halisa ɲininkali tɔ min de bɛ to, Musa Nabi Jara, Jara de don wa Kulubali de don, ɲininkali kɔni tɔ min bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan, a kɔni kuma cayalen bɛ kosɛbɛ. Kɔkan kibaruya olu la, an bɛ taa Faransi jamana o kɔnɔna na, an bɛ wagati ko ka taa ka dan kɛ. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan, an bɛ taa Kɔngokaw olu fɛ yen nɔ. Ka sanga ni fɛn min ye Coupe du monde 2026 ale qualification ntolaciw bɛ sen na an bɛ wagati min na i ko sisan. O de hukumu kɔnɔna na, kununko tarata septembre kalo tile 9, Senegali jamana ale ni Kɔngo ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kɔngo yɛrɛ jamana o kɔnɔna na. Mun kɛra sababu ye Senegali ale ye sebaaya sɔrɔ Kɔngo jamana kan 3-2. O de hukumu kɔnɔna na, ntolaci olu banna wagati min na, Kɔngo jamanadenw ni o ye supporters ye, olu kɔni nisɔngoya kojugu u ka ntolacilaw kɔrɔ. U taara u ka fɛn min y'u ka ntolaci terrain ni o ye maaw bɛ sigi siège min kɔnɔ, u y'a bɛɛ lajɛlen kari-kari ni k'a don ɲɔgɔn na. O kɔfɛ fɛn min ye siège ale ni jimananiw fo ka taa se bitɔn kɔni ma, u ye nin caman kɔni fili u ka ntolacilaw ma, u nisɔngoya kojugu. A kɔni kɛra tiɲɛliba ye Kɔngo jamana ale kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. An sera ka mun sɔrɔ ni k'a da aw tulo kan, an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an ka jamana basigi.